An balimaw an bila Mohamed Toure ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ VOA Banbara soba kɔnɔ. Ayiwa aw ka bi tarata don Mali kura o kɛnɛ o sigira. An ka kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ nin de kan. An bɛ segin ka taa Bamakɔ ayiwa ka kunnafoni laban d'a ma duniya kurukara senatolanba jɔnjɔn minnu bɛ Katari ka fara kan Ameriki ni farafinna gun jamana tigiw olu ka ɲɔgɔn kɔrɔ cɛra bi tarata don Ameriki jamana kɔnɔ. An bɛ segin ka na a kunnafoni labanw lamɛn an balimamuso Kayetu Tarawele fɛ ka fara jateminɛ Ameriki o ni farafinna gun lajɛrew ka kɛnɛ nin kan. An bɛna hakilijagabɔla dɔ ta minnu bɛna a nafa ɲɛfɔ an ɲɛna o ko la. Ka segin ka na Ameriki fana o nasira kelen fɛ u ye dollar wari miliyari 55 o layiduya ta ka ɲɛsin farafinna jamana ma san 2 kɔnɔna na. Mali finitigiw olu ka kunnafoni cɛkɛda n'o ye DIRPA o fana y'a ka laada kumalasigi kɛ bi na lahalaya minnu bɛ jamana kɔnɔ lakanako fan fɛ ka fara jamanadenw farafinna gun kan minnu ye cikan bila ka lase Ameriki ani u ka jamanatigiw ma ayiwa ni lajɛrɛ nin kɔnɔna na. O ni lakanabaliya UARU Mali jamana camancɛ yan fa la o ni Burkina Faso la ka laban ni ayiwa senatɔlatan minnu bɛ kana Katari. O de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumaba ye ka lasaw ma. Ayiwa an balimaw ani wula n y'a fɔ an na cogo min na sisan an bɛ taa Bamakɔ ni Mohamed Daɲogo VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamakɔ ale bɛna kunnafoni laban d'a ma duniya kurukara o senatolantanba min bɛ ɲɛna Katari ye. Mohamed. An tɔgɔma ni wula i y'a fɔ cogo min na balontan kɔni coupe du monde kadiri i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 20 o bɛ sen na o bɛ ɲini kana ban sabula an b'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 18 n'o ye sibiri nata ye a bɛ ban o kɔrɔ ko dolantanw kɔni olu tɔw o man ca bilen mun ye demi-finale ye olu kɔni olu bɛ daminɛ bi nɛgɛ kaɲa 19 wagati i k'a dɔn k'a fɔ mun ye Argentine ani Croatie ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale fɔlɔ la. Demi-finale filanan o bɛ bɛn sini fana ma nɛgɛ kaɲa 19 wagati Faransi ani farafinna cɛdenbɔ kelen min kɔni bɛ senna halisa n'o ye Maroc ye olu fana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ dolantanw kɔni fɛn o fɛn dolantan 4 ɲɔgɔn ye a tɔ a bɛ o de la nka bi kɔni jateminɛlaw kɔni caman ye mun yira o de ye k'a fɔ Argentine olu kɔni a ka ca la olu bɛ sɔn ka se Croatie la sabula u ka dola yɛrɛ tancogo ani u ka kulu yɛrɛ kɛcogo ani ka da kan ɲinan bɛ sɔn ka kɛ Messi ka coupe du monde laban ye o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jateminɛlaw kɔni yɛrɛ k'a fɔ Argentine kɔni ale fana fangaw b'ale fan fɛ nka mun ye Croatie ye mɔgɔw y'a jira fana k'a fɔ kulu min don ale man ka feere ten sabula Modric o bɛ a la wa an y'a ye k'a fɔ coupe du monde kɔni bɛɛ fo kana bila bi la u ka dolantan ɲɛnama 10 nka fɛn min kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ sebaya ye u y'o sɔrɔ fo kana bila bi la o b'a jira k'a fɔ bi dolantan nɛgɛ kaɲa 19 wagati a bɛ kɛ dolantan ye mun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Mohamed Daɲogo ko mankan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Washington DC Ameriki faba kɔnɔ n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ayiwa Ameriki o ni farafinna gun jamanatigiw olu bɛ lajɛrɛba la bi na ni kɔrɔcɛra bi Washington DC ye. Okumu kɔnɔna na VOA fasiribaga Kayetu Tarawele ale bɛ kɛnɛ kan ye an bɛna ɲininka mun bɛ sen na jɔn ni jɔn ayiwa welela ni lajɛrɛ na Kayetu. Awa Mohamed an bɛ kɛnɛba in kan yan nɔ Washington DC l'Amérique faba kɔnɔna la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko convention centre n'o ye yɔrɔ belebeleba ye wa jama de dalajɛra o yɔrɔ la bi sɔgɔmada in na i ko kɔnɔkulu awa bi ni ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba ni farafinna ani l'Amérique ni ɲɔgɔn cɛla la a kɛlen bɛ wasaba de ye kɛnɛ la wasadenba nin waati in na sisan tɔnsigi min bɛ sen na o tɔnsigi o ye denmisɛnnin sifinw ani tungaladenw olu de bɛ tɔnsigi la u y'a daminɛ ni o de ye tɔnsigiba ni a kurubon karila ni o de ye o de b'a jira k'a fɔ sisan l'Amérique bɛ importance ani nafa min bila farafinna sifinw kan ani u ka diaspora kan u yɛrɛ y'a jira u ka fɔ la k'a fɔ ko diaspora min bɛ yan nɔ ka bɔ farafinna gun kan n'o ye tungaladenw ye o jate bɛ taa ko 2 miliyɔn ɲɔgɔn na sanfɛ awa o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na utukalo tɛmɛnen na fɛn min ye l'Amérique kɔkan ko minisiri ye n'a bɛ wele ko Blinken a taara ɲɔgɔnnajɛrɛba dɔ la Afrique du Sud jamana kan Johannesburg o yɔrɔ la yen nɔ a sinsira ka kosɛbɛ fɛn min ye sifinw olu ka nafa farafinna ɲɛ t'a la
ani farafina baaraw la a sinsira ka kosɛbɛ u y'olu de kɛ ka u ka nin tɔnsigiba in dayɛlɛ kɛnɛ fɛnɛ kan tɔnsigi in kɛnɛ kan an ye kɔlɔsili kɛ fɛn min ye George Weah ye ale ye Liberia président ye ale sigilen b'a kɛnɛ kan ye ani denmisɛnnin sifin dɔw fɛnɛ Sierra Leone président jamanatigi o fɛnɛ bɛ o kan ko belebeleba o ye ne nin tɔnsigi nin banna sisan faso jamajɛkulu olu ka kɛnɛ de bɛna sigi u bɛna don ka kɛ ka bɛn ni wulada ye nka belebeleba ye min ye n'a kan ka to mɔgɔw hakili la o fanba o bɛna kɛ sini de o sini ɲɔgɔnnajɛrɛ ni président Joe Biden bɛna kɛ o de kɛnɛ kan a bɛ daminɛ ni sanni feerew ani business kɛlaw ni affaires o de senfɛ bolonɔ bɛ sɔn ka na bila baarakɛɲɔgɔnya sɛbɛn caman na farafina ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛla la nka ni lajɛrɛ bɛna kɛ ko belebeleba di ni lajɛrɛ nafa bɛna kɛ mun ye farafina jamanaw ma ni lajɛ bɛna kɛ nafa a ka bon kojugu fo k'a dama tɛmɛ sabula n'i ye farafina population lajɛ i b'a sɔrɔ sifin de ka ca a cɛla ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan i kɛmɛdɔya o kɛmɛdɔya 75 o ɲɔgɔnna o de ye sifin ye ka farafina gun kan ka nafa ladon ka baara kɛ ni sifinw ye o ye siniɲɛtaga o b'o de sabati farafina gun kan ye jamana minnu fɛnɛ n'olu ma ye kɛnɛ nin kan ne kɔni bolo u bɛna fɛn belebeleba de jɛ nka ayiwa komi l'Amérique ka kow ye hakɛ kow ni hakɛ sariya kow de ye o de y'a to jamana 4 n'o ye Sudan Mali Burkina Faso ani Laginɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni fanga darakira jamana minnu na olu sen tɛna k'a la nka don o don komi camancɛ fangaw de bɛ furancɛ fangaw de bɛ u mana sigi fanga bolo kɔnɔ démocratie bɛɛ fanga bolo kɔnɔ san o san u b'u ta sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ u koɲa la ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma bi sɔgɔmada in na nin kɛnɛ nin kan yan nɔ Mohamed ayiwa halisa o lajɛrɛ kelen hukumu kɔnɔna na VOA Bambara fasiribaga n'o ye Kayetu Tarawele ale ni madame Cham Asata Sow n'o ye Mali fasoden tugarakɛ ani hakili jagabɔla sigida yiriwali kan o ni Mali lasigiden kɔrɔ duniya kelen tɔn b'a la New York son excellence Cheikh Sidi Jara olu ye kuma falen kɛ ni lajɛrɛ kan an ka jɛ k'u lamɛn kɔni bolo a bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ caman na parce que a mana kɛ min ye fɔlɔ anw yɛrɛ ye dugu minnu ye Afrique kɔnɔna na i yɛrɛ bɛ se k'a dɔn pour que an ka se ka an fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka gɛlɛn dɔɔnin an b'an profiter nin waati ninnu de la ni mɔgɔ wɛrɛw olu y'a dɔn a bɛ sɔrɔ u ka sɔrɔ fana ka bon ni anw ta ye dɔɔnin olu bɛ se ka nin lajɛrɛ ninnu organiser pour que ka se ka kuma an fɛ mais a bɛ min di anw fana ma a bɛ occasion di an fana ma ka kuma an farafin ɲɔgɔn fana fɛ an ka yan président États-Unis président Biden ale kɔni ye nin fɛn organiser mais min ye tiɲɛ ye fana i bɛ taa sɔrɔ Afrique dugu caman fana u fana bɛ k'u organiser pour que u ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka laɲini ye min ye américains fɛ an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ko caman na donc sisan nɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'an yɛrɛ bɛ se k'an kunko fɔ pour que mɔgɔw ka se ka an bilasira a ko la an b'a fɔ k'u ka a wari d'an ma an yɛrɛ b'an bolo kuru dɛ an y'a fɔ de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que nin fɛn in tɛ Afrique dɔrɔn ka problème ye nin fɛn in ye diɲɛ bɛɛ de ka problème ye. Ayiwa excellence Jara kɔlɔsili min fana kɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ko farafina jamana 50 ɲɔgɔnna ka fara minnu kafolen don farafina keleya tɔnba kɔnɔna na n'o ye Union africaine ye olu de welela ka na nka k'u ye a dantigɛ jamana 4 ɲɔgɔnna la ayiwa e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o sababuya kan wa sariya labatora yɔrɔ min ani ni gouvernance ka ɲi yɔrɔ min gouvernance ye jamana taabolo ye jamana ɲɛmaaw bɛ jamana yɛrɛ taabolo min kan ani hadamadenw ka hakɛ voilà donc o critère damadɔw b'u bolo ani u bɛ mun yɛrɛ wele ko démocratie o n'a taabolo bon o taamata caman damadɔ bɛ yen américains b'a ɲini u ni jamana fɛn o fɛn bɛ jɛ o k'o labatu mais a n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔn bon ni jamana minnu bɔra o sira kan a ka ca ala fɛ ni américains aw tɛ bɛn a ko la bon jamana 4 Sudan Mali Burkina ani Laginɛ olu 4 bɔra la parce que i b'a jateminɛ olu ye u ka
jamana sariya fɛngɛ u bɔra constitution ka kɔrɔ fɛ u bɛ mun wele ko pouvoir transitoire donc u b'o période de transition mun kɔnɔ américains bolo u bɔra sariya sira kan donc u t'u wele ka taa a tɔnsigi la a ka ca ala fɛ ni situation redressera ni transition banna san wɛrɛ t'a dɔn a sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna a jamana bɛ wele ka taa a tɔnsigi la ka segin ka na ordre constitutionnel kɔnɔ mun ye a tɔgɔ de sariya sunba ka sira ye a ka ca ala fɛ an ka jamanaw bɛ wele ka taa tuguni. ayiwa nasira wɛrɛ fɛ white house n'o ye fangabɔnda ye ameriki la yan u ye a jira k'a fɔ laseli la ko ameriki jamana bɛna dollar wari ayiwa miliyari 55 di farafinna ma san 3 kɔnɔna na dɛmɛ fanfɛla la o kama VOA banbara kunnafoni dila mariam tarawele ale b'a kunnafoni lakala ye an ka lamɛn. And with this announcement that over the next 3 years, we will be devoting $55 billion to help address these top priorities in very specific, tangible ways in partnership with African nations. Throughout the next 3 days, and then Jacques Sullivan ye Ameriki jamanatigi Joe Biden ka lakana kankɔrɔsigi min bi wele ko Conseil de la Sécurité Nationale. De ye ni kunnafoni nunu lase ko ni nafolo fanba bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka taa lakanako fanfɛ ani ka jaabi kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan. Nga a ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di nafolo nunu bɛna bɔ yɔrɔ min na wa a bɛna tila cogo min na min na a y'a lase k'a fɔ ko ni nafolo kofɛlɛ nunu tilayɔrɔw kunnafoni jɔnjɔn minnu bɛ o ko kan bɛna ladi don nataw kɔnɔ. the continent will shape the future not just of the African people. N'aw ye danfaraw ta Ameriki jamana bɛna wulikajɔ minnu kɛ san 3 natɔ ninnu kɔnɔ k'o ni jamana wɛrɛw ta da ɲɔgɔn kɔrɔ ne hakili la ko da ɲɔgɔn kɔrɔ bɛna sɔn ka nafaba de labɔ nin kɛra Jacques Sullivan a ka laseli dɔ ye a kɔni y'a lajɛya k'a fɔ ko ni nafolo minnu bɛna labila bɛna kɛ Ameriki jamana ka wulikajɔ ba dɔ ye min tɛna la kɛɲɛ ni farafin jamanaw ka taabolow ye ka kɛɲɛ ni Ukraine jamana ka kɛlɛ ye nin lɛrɛ la jamanaw caman de bannen don k'u ka ŋaniya yira ni jalaki binni ye ka taa Rusi jamana kan anw tɛna marifa da mɔgɔ si kunna nin koɲɛ in kan fɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden ka lakana ciladen bɛ a lase cogo min nasira wɛrɛw fɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko sugandiliw de bɛna kɛ walasa ka se ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi nin baara in na tɛmɛliko ɲuman kunna cogo min na a nafolo bɛ se ka labaara Johnny Carson o min ye Ameriki jamana ka ciladen ye n'a si bɛ san 79 na n'a kɛra Ameriki jamana ka ciladen ye farafinna gunkana jamana caman kan bɛna ye o maaw la ni tile 3 lajɛrɛ min fɛnɛ bɛ ka kɛ Washington bɛna kɛ sababu ye ka États-Unis jamana ni farafinna gunkana jamanaw ka teriya siraw jiji n'o ye ka hakilina kɔrɔ dɔw labila kɛrɛfɛ minnu tun talen don Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fanga mara waati tuma min na ni Chine ani ka fara Rusila jamana kan tun b'a fɛ ka san sɔrɔ farafinna gunkana la Washington ye wele bila farafinna tɔnba Union Africaine tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma jɛɲɔgɔnya ɲuman min bɛ u ni jɛkulu cɛ ka se ka to a nɔ la nka fɛn min ye Burkina Faso Laginɛ Mali Sudan ani Iletre jamana olu ma wele ni lajɛrɛ kɛnɛ kan olu minnu ni diɲɛ jamanaba fɔlɔ ka teriya siraw ɲɔngirilen don. It's good for the region, it's good for the continent, it's good for the world, it's good for America. ayiwa an bɛ segin ka taa Bamako n'a jirala k'a fɔ u ka kunnafoni baro sigi laadala min bɛ boloda kalo o kalo DIRPA n'o ye Mali finitigiw ka kunnafoni di sow ye u ye kuma falen kɛ bi kunnafoni baro la ni kunnafoni dilaw ye VOA banbara lasigiden Bamako Mariam Kuyate ale tun b'a kɛnɛ kan an k'a lamɛn ni minnu sɔrɔla k'o ɲɛfɔ an na. Walasa ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye lakana taabolo la ani u ka baara kelenw kɛlɛdagaw la Mali soldasiw ka kunnafoni di soba DIRPA a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi n'o yɛrɛ kɛlen bɛ a bolo lada ye kalo o kalo Octobre kalo ni Novembre kalo min tɛmɛlen filɛ san 2022 Suleman Dambele ni ale yɛrɛ ye DIRPA ɲɛma ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko soldasiw sela ka baaraba kɛ lakana sira kan ani adamadenw burufɛnw ani ka se u yɛrɛbakuw ma. An ka finitigilakaw u bɛ ka gɛrɛntɛ siri jatigɛwale mɔgɔw la u bɛ ka gɛrɛntɛ sigi u la cogo bɛɛ la kalo tɛmɛnen ani Novembre kalo an bɛ jateminɛ kɛla k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔw n'o ye an ka cɛmancɛ sigidaw ye u bɛ ka boli ka bɔ yen tellement que pression kɛl'u kan tellement que gɛlɛya dal'u kan u bɛ ka boli ka bɔ u bɛ ka taa sud la u bɛ ka taa un peu vers l'ouest o de b'a kɛ aw b'a mɛn Kayi région na Kayi sira kan u bɛ attaquew kɛla Sikaso Kucala Yoroso
aw ye attaque dɔw fana mɛn kɔsa in na o bɛɛ bɛ faamu parce que gɛrɛndɛ de kɛl'u la cɛmancɛ région ninnu na donc u bɛ ka cari même u ka carili fana i bɛ taa sɔrɔ u tɛ cari kosɛbɛ u kelen moto kelen ou bien moto fila moto saba o ka ca u bɛ u déplacer o de la. Sulemani Danbele ka fɔ la ko jatigɛwale kɛbaw u ka fɛɛrɛ jugu caman sira fɛ Mali finitigi 9 bɔnɛna u ni na novembre kalo kɔnɔna na ko nka o t'a yira k'a fɔ ko juguw ye san sɔrɔ ko sabula ni maa ninnu ni tola u ka bali na dugu jukɔrɔ mugu juguw de sen fɛ. Parce que terroristes ka taabolo kɛlen bɛ mun ye sisan u bɛ ka faamaw éviter u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ dayɛlɛ ni faamaw ye directement mais u bɛ taa dugu jukɔrɔ mugu juguw de bila donc an bɛ to taamaw la donc pour que ka se ka an ka mobiliw sɔrɔ pour que u bɛ se k'an sɔrɔ. An ka dɔn k'a fɔ a bɛ waati bɔ ŋunuŋunu kumaw o cayalen bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ soldasiw ka ko la. Sulemani Danbele b'an kunnafoni. Aw ko irisiw ni faamaw de don irisi kelen o bɛ se ka taa faama maliyɛn 30 k'o kantigɛ maliyɛnw jɔlen ɲɛna cogo di a ka bon hakili ma quoi mais n'an tola k'olu partager u bɛ ka laɲini mun ɲini an kɔrɔ u b'a sɔrɔ parce que a bɛɛ nkalon de ye. Soldasiw ka nin kunnafoni di kɛnɛ in kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw ye k'u bɛ k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ lakanako la fo ka taa se maaw ka sɛnɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiɲɛnikɛla sigida minnu na jihadimaw fɛ. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa an balima halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ Bamako n'a lamini na ayiwa fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Nyoro du Sahel radio émergence la 99.6 kan radio Kumase n'o ye Buguni ye an bɛ sɔrɔ 92 la Mopti an bɛ sɔrɔ radio Orona na fiɲɛ turukala ayiwa 93.2 kan Tumutuka an bɛ sɔrɔ 93 Gawoka an bɛ sɔrɔ 106.1 kan ayiwa Abidjan fana sisan an bɛ sɔrɔ ye 99 kan ka fara Wagadugu kan n'o ye Burkina Faso ye Faba ye 4.2 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page VOA Bambara halisa aw bɛ ka Mohamed Touré de lamɛn ayiwa ka kɔni Amérique o ni farafina gun ka lajɛrɛba ye min kɔrɔcɛra bi Washington DC Amérique faba kɔnɔ farafina gun jamanadenw caman ye cikan bila ka taa Amérique o n'u ka jamanatigiw ma minnu b'a lajɛrɛ la an ka jɛ k'u a laseli lamɛn u ka cikan fɛ. Ne ka welekan ka taa Ameriki jamanatigi Joe Biden ma o de ye k'a fɔ ko k'a ka waleya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka bɛn sigikafɔ ani kelenya jiji diɲɛ fan bɛɛ ka daa kan ni bɛn tɛ yɔrɔ min na ɲɛnamaya tɛ n'aw ye bɛn lasabati walima ka bɛn walankata o bɛ sebagayaba de di bɛn tɛ se ka na tile kelen a tɛ se ka na o dugujɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min baara camanw de kan ka kɛ walasa ka se k'a lajɔ ni k'a ladon n bɛ ladilikan min di Ameriki jamanatigi Joe Biden ma o de ye k'a fɔ k'a ka bɛn walankata ɲali kɔnɔna la ka taa diɲɛ fan bɛɛ min bɛ se k'a to an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ dugukolo kan hakilisigi kɔnɔna la ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ yen o min bɛ se k'a to an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ. Ci min bɛ ne bolo k'a lase President Joe Biden ma an bɛ fɛ ka falenfalenni caman de kɛ i n'a fɔ Mandela Washington Fellowship barisa an b'a dɔn nin bɛ se ka farafina ɲɛmaw dɛmɛ u ka mara taabolo faamuyali la kosɛbɛ mara siraw kan. N bɛ fɛ k'a fɔ ko l'Ameriki jamana kan ka fo kosɛbɛ a ka baara ɲuman kɛlen na farafina olu nafa ka bon kosɛbɛ farafina jamanaw kan an b'o baara nin fo kosɛbɛ wa an bɛ fɛ ka falenfalenni caya ani l'Ameriki jamana cɛ aw ni ce.
message that I have n b'a fɛ ka welewele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa jamanatigi Biden ma. Jamanatigi, tɛmɛn'i ka danayaw ye hali bi ka da denmisɛnkuluw kan. N bɛ denmisɛnkuluw ka fangatigiya dɔn Mozambique, wa n bɛ denmisɛnkuluw ka fangatigiya dɔn États-Unis jamana kan. Wa ni jamakulu fila bɛɛ lajɛlen ka koɲɛw dɔw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Dilanni sira camanw kan. Tɛmɛn'i ka danayaw ye ka da sini ɲɛsigi kan. Tɛmɛn'i ka danayaw ye ka taa n'i ka dɛmɛ donni ye ka taa denmisɛnya ani denmisɛnkuluw ma. easier to opening those doors for us as young people. Ayiwa an bɛ taa Mali jamana camancɛ yan fan na walasa ka bɔda ɲini lakanabaliya lahalaw kan. Mopti mara o kafo 15 ka fara Douanza, Bandiagara ani Yuwaru olu ye sigikafo boloda u ka degun kan. O kama VOA Bambara lasigiden ka bɔ Yuwaru n'o ye Gurudo Bukum a y'a ka kuma baara ɲɛsi u caman ma k'u ka seereya sɔrɔ. An k'u lamɛn. A tile saba bɔɲɔgɔnko de ye nin ka fara kunarikaw kan Douanza mara Bandiagara ani Yuwaru u ye wele bila ɲɔgɔn ma ni ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔnnajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan Fatomakaw fɛ yen nɔ. Ɲɔgɔnnajɛrɛ min ka laɲini de ye k'a fɔ binganiya wale min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ dan ka se ka siri o la. Ani fana jɔnyɛrɛ ye kulu dagaw sigili ka dabila. Usman Koita ale ye sifinaka dɔ ye Mopti. Maa ka bila maa ɲɛ kana maa minɛ sigida la ni min tɛ wolomafini taba ye. Ka doni da ye ka doni da de ye jumɛn ye k'i sara dugutigi la k'i sara ka conseil la k'a fɔ an ye dugu minɛ. Sabanan baganw minnu taara ka taa wari nafolo de don u m'a min u m'a bɔ donc ma se ka n'a bɔ u sigilen kan baganw donna yɔrɔ yɔrɔ a ka segin ka na. Ibrahim Hamadun Diko ye Dangolbɔrɛ dugutigi ye Douanza mara la. Ɲɔgɔnnajɛrɛ in an y'a sigi yasa ka hakilina de di ɲɔgɔn ma yasa waleya minnu bɛ ta ka anw sɛgɛrɛ dan ka siri o la. Binganiya wale minnu bɛ ta ka anw sɛgɛrɛ sanga ni waati o fana ka se ka dabila cogo min o de y'an sigi. Talpulaku sifinakaw tɔgɔ la Usman Hamayɔrɔ Diko a fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan. Fɛn o fɛn de bɛ yen ni o bɛ se ka bɛn ani tilenya la sabati k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Talpulaku sifinakaw ye u bɛ Ala kɔ u bɛ aw kɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ aw bolo yasa bɛn ani tilenya ka se ka sabati an bɛ Ala kɔ an bɛ aw de kɔ wa an bɛ aw de kɔnɔ. U ladɔnniya k'a fɔ an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ yasa ka se ka marabagaw ka hakilina sɔrɔ a ko i ma se ka kɛ sabatifɛn ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bukum ka laseli don. Ayiwa halisa lakanabaliya gɛlɛyaw kan an bɛ taa Burkina Faso ni VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kadar Traoré ale ye ɲinini tɛngunen kɛ lakanako la jamana kɔnɔna na an ka jɛ k'a lamɛn. Burkina Faso ngo kama sɔrɔ fangakura ɲɛmaw bɛ baara kɛra yasa ka se ka jamana lankanaya maajugu fana bɛ u ka walejugu ra hali bele o bɛnkani wale ninnu ɲɔɲɛni nɔ jamana camancɛ kɛ kan fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaya ani Dori siraba kan. O yɔrɔ nin na finitigiw tun bɛ dugutaga mobili caman le bilasirala minnu tun taara ni dara dumuni ye Dori dugu kɔnɔ Sahel mara la olu tun bɛ sɔgɔra Kaya sira kan nka olu taani kɔ mobilifɛnw dɔw wɛrɛ bɔra Isakani yɔrɔ la ni minnu tun taara ni esansi ani pétrole ye ka taa di nin sanubɔ yɔrɔ nin ka cikɛdaw ma finitigi tun tɛ olu kɔ olu sɔgɔtɔ jɛnkulu maramafɛntigiw ye sira tigɛ olu ɲɛfɛ ka kɛ sababu ye ka mobili ɲɔgɔnna 60 jɛni o sofɛricɛw bolila dɔw fɛnɛ jogira sororasi minnu tun bɛ mobili kulu kelen ninnu ɲɛfɛ olu sɔgɔra ka taa filɛri kɛ fɛn minnu kɛra olu kɔfɛ o sera ka bɛnkani walekɛla ninnu gwɛn nka o y'a sɔrɔ o tun y'o ka walejuguw kɛ ka ban minisiriso min bɛ bolimafɛnw ani taa ni segew kunna ale y'a yira ko a dangani tɛ tuguni maa ka se ka nin siraba nin ta ni sororasiw ma olu bilasira. An bɛ to jamana camancɛ kɛ kan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wala duguden na n'ale ye sanuma tɛnga province ka dugu dɔ ye o yɔrɔ nin na a yera ko dugulenw bɛɛ bɛ bolila ka u ka sigidaw to yen sabula jɛnkulu maramafɛntigiw jigira olu kan sibirilenw décembre kalo tile 10 tɛmɛni dugulenw ani maa fɔlen minnu tun sigilen nɔ nin yɔrɔ nin na olu bɛɛ bɛ o yɛrɛ sɔrɔla Kaya ani Bolisa dugu kɔnɔ o kɛ dara dumuni sɔrɔ yɛrɛ bɛ gbɛlɛyara olu ma k'an to hali bele jamana camancɛ kɛ kan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kurupele n'ale ye Kongo sidafɛ dugu dɔ ye a yera ko maa ɲɔgɔnna 10 bɔnɛna o ni na jɛnkulu maramafɛntigiw ka walejugu kɔ o yɔrɔ fɛnɛ dugulenw ye u ka yɔrɔ bila ka taa tɔgɔ o yɛrɛ sɔrɔ Kongo si nka nin walejugu ninnu bɛɛ kɔ kunnafoni diman 2 le sɔrɔla jamana kɔnɔ a fɔlɔ o kɛra Solenzo n'ale bɛ Bukuludumu marara kama sɔrɔ maajugu tun ye ta don olu ka polisisow ra sorodasiw sera ka segin nin yɔrɔ nin na ka se ka Burkina Faso ka drapeau yɛrɛ turu u ka cikɛda ra a filanan a yera ko finitigiw sera ka u ka bolimafɛn giliman dɔ gosi maajugu bolo an bɛ min wele ko blende Buruzanga dugu kɔnɔ n'ale bɛ jamana camancɛ kɛ kan fan fɛ nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an bɛna taa Qatar ni duniya senna ntolantanba ayiwa o ɲɔgɔndan bɛ sen na Saka Tarawele ka bɔ Bamako an k'a lamɛn.
sirantolanta bunagun kan diɲɛ ɲɔgɔndanba coupe du monde ko do a bɛ sɛnsɛn na ka taa a labanyɔrɔ ma a bɛ kuncɛ kari nata desanburu kalo tile 18 Qatar jamana kan demi-finale ɲɔgɔndanw de bɛ bi ani sini min ye sini demi-finale ye ni nege ɲɛ 19 dana gosira France ni Maroc ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Dakar Senegalikaw fɛ Maroc ka minnu bɛ yen VOA lasigiden Nama Jara ka kuma barani na a caman y'a yira k'u ka jamana bɛ se sɔrɔ France kan. Louis Mohamed 5 la Sénégal faba la Maroc jamanadenw ka jagokɛyɔrɔw la yan u ka waraw n'o ye les Lions de l'Atlas ye u ka jansali dɔnkiliw bɛ ka lamɛn nin waati la. Sénégal ni Maroc drapeau bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jagokɛyɔrɔw bɛɛ la n'a bɛ kelenya ni jɛ sinsinli jira farafindenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka Maroc kokɔrɔma dɔn kosɛbɛ diɲɛ tolantanba in demi-finale la sini u ni Faransi cɛ. Abdelmajid ko Maroc bɛ taa finale la labɛnw sabatira bolo ka ban ka sini makɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma an bɛ taa finale la o bɛna kɛ ko ye min ma deli ka kɛ farafinna nka ni Ala sɔnna ma o bɛna kɛ. Fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ an ye Portugal, Espagne ni Belgique gosi wala inshallah an bɛ se ka Faransi fana gosi an bɛna fɛn bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna ma walasa ka taa fo finale la. Ahmad Salomon k'u tɛna siran Faransi ɲɛ wa u bɛ sebaya sɔrɔ. An tɛna gɛlɛya foyi sɔrɔ ka Faransi gosi tɔlanta in bɛna gɛlɛya nka inshallah an bɛ se ka gosi cɛnu 2 ni 0 wa an tɛna siran Faransi ɲɛ an ye serveti labɛn Mbappé ye ka ban bari a bɛna kasi i n'a fɔ Ronaldo walasa a ka se ka ɲaji cɛna ye hali Messi an y'a lasɔmi inshallah jɔnjɔn ye farafinna ta ye i n'a fɔ Maroc jamanaden tɔw labɛnw sabatira Mohamed Azouzi fana bolo ka Maroc kokɔrɔma dɔ sini a bɛ Dakar yan ɲinan ya san 7 la ye an bɛna tɔlanta in lajɛ jabaranin na u kokɔrɔma dɔ an bɛ duwawu k'u ye ni Ala sɔnna ma sebaya bɛna sɔrɔ Maroc bɛ se sɔrɔ ni cɛnu 2 ni 1 ye inshallah Senegali faba la Maroc jamanadenw kɔni bɛ hakilina sigilen don sebaya sɔrɔli la Faransi kan sini araba. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Bamako, Mali la malidenw bɛna Faransi ni Maroc ka ɲɔgɔndan lajɛ jabaraninw kan sini u caman bɛna Maroc de senkɔrɔmadon don. Banbe de ka di ne ye kosɛbɛ u ni Maroc bɛɛlen tan dɔn ne b'a fɛ Maroc ka gɛn farafinna bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo b'o la. Faransi koman gone nka ne kɔni bɛ fɛ Maroc de ka gɛn. Maroc kɔni ni Ala ye garizigɛ ɲuman d'a ma a bɛ se ka tɛmɛ sinon Faransi kɔni ale ye ni coupe du monde équipe favori wa joueur ɲumanbaw bɛ yen nɔ fɛnɛ. Faransi kɔni bɛ Maroc ci 2-0 kuma yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Ne tɔgɔ Kalime Bertine étudiante en master. A t'i n'a fɔ ne bɛ ka France supporter France de bɛ sɔn ka gagner. Olu ka équipe jijalen don kosɛbɛ nka an ka laɲini ye Maroc ka gagner. Ne bɛ Maroc de fɛ ka d'a kan Maroc yɛrɛ bɛ Afrique kɔnɔ yan depuis bi tɛ ne yɛrɛ tɛ France supporter. kan a ka gɛlɛn ka se ka coupe du monde ɲɔgɔndanw lajɛ Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu. Burkina Faso senatulontan kanubagaw faranfaranin n'o ko 2 cɛma a fɔlɔ o ye ko jamana ka senatulontanba min ye championnat national ye ale b'a sen kan coupe du monde fɛnɛ ka senatulontan bɔ jabaranin na o bɛ fɛ k'ale fɛnɛ filɛ Isa Zorome ye senatulontan kanubaga dɔ ye Wagadugu. A ka gɛlɛn dɔɔni parce que an tɛ se ka match ninnu bɛɛ filɛ quoi faso futini tiɲɛ yɛrɛ la a bɛnna coupe du monde ma et puis a héros fana ni coupe du monde bɛɛ ye kelen ni coupe du monde bɔlɔntan to yen ka taa fɔ k'i bɛ taa an ka championnat lajɛ bon i bɛ t'i sigi championnat ɲɛ man ɲi nɛniw b'i ye terrain yɛrɛ tɛ yen mun bɛ se ka ballon tan i bɛna coupe du monde to yen ka taa i sigi k'i bɛn'o filɛ kɔni bon en tout cas ni jamana kanu yɛrɛ tɛ ani équipe kanu tɛ yɛrɛ i tɛ se ka filɛ. minnu yɛrɛ ka baara ye senatulontan ye a ka gbɛlɛ olu fɛnɛ ma. 15 heures ballon ni championnat bɛ yen don min na o b'a sɔrɔ an bɛ terrain na ka ban déjà donc an tɛ se k'o ballon filɛ. an bɛna ko bɛna nɔgɔya sabula ballon minnu tɔ tora olu bɛ tan fo sufɛle nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nama Jara Dakar Sénégal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛn sini araba décembre kalo tile 14 san 2022. ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi an ka bi jamukan na an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ban Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa ni jamukan na labɛnna balimakɛ Cheick Thioro o ni Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Adreyus bolo jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn sini.